OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Bamanangan kibaro lamebagawo aw bisimila aka dogokun kibaro keneka bakurubaw filɛ fara ɲɔgɔnkan dɔ kɛlen no ka ɲɛsin waati ma min ko fɔra ko fara camancɛ fanga kan o waati kelen na CEDEAO ni anw ka gouvernement olu bɛ ɲɔgɔn ye la a ko la an bɛna walawalali k'aw ye an ka dɔgɔkun kibaro kɛnɛ kan te ale ye minfɛn ye min kanunen no anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ a min kojugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase an ka kɛnɛya ma an bɛna walawalali k'o fɛnɛ kan mankan misɛnnin cayalen no Orange Money baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kuma lasela ale bɛna walawalali k'an y'a kan nin dɔgɔkun kibaraw kɔnɔ kura ka dɔgɔkun kibaraw kɛnɛ kan i n'a fɔ bakurubaw la an da sera a ma cogo min arabado janvier kalo tile 5 san 2022 fɛn min ye kunnafoni di baro ye o sigira kulu dɔw fɛ min kɔnɔna la an tun bɛ se ka fɛɛrɛtɔn dɔw ka fara CDR kan ale n'a ɲɔgɔnna caman olu y'a yira k'a fɔ waati min kofɔra an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaw fɛ n'u y'a yira CDAO la k'a fɔ k'o bɛna fara an ka camancɛ fanga kan k'o t'u fɛla ye wa u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye don n'a nataw la k'u bɛna wulikajɔ wɛrɛw kɛ Mamadu Bilali Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an y'a kan. K'a sɔrɔ CEDEAO ka lasigiden bi an ka jamana kɔnɔ n'o ye Goodluck Jonathan ye n'a ni jamanakuntigi bi ka kuma min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko san 5 ka ca o wagati kelen in na faraɲɔgɔnka jɛkulu caman ani parti politigiw farala ɲɔgɔn o araba kelen janvier kalo tile 5 k'a yira k'a fɔ ko chronogramme min dira n'o de ye ka san 5 fara camancɛ fanga kan k'olu ma jɛn n'o ye o faraɲɔgɔnka jɛkulu ninnu cɛla Arasbach ka jɛkulu CDR o b'i sɔrɔ o cɛla fo ka taa se Issa Kaojim ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o ye ACRT ye. Depuis juin 2021, toute l'énergie et d'importantes ressources de l'État ont été consacrées à la préparation. Kabini juin kalo tɛmɛnen fɛɛrɛw bɛɛ sigira sen kan walasa ka se ka assises kɛ a bɔr'o kɔnɔ u bɛ fɛ ka fanga minɛ san 5 nata in kɔnɔ o b'a yira ko ni assises in kɛra warilacɛn ye ani wagatilacɛn ye o de la kumakan minnu bɔra kɔnɔ olu man kan ka labato wa anw tɛ sɔn ma sabula a bɛ dankari an ka fanga maracogo la. Parce qu'il porte atteinte aux principes élémentaires de la démocratie et au droit du peuple malien de choisir librement ses dirigeants. Hali n'a y'a sɔrɔ faraɲɔgɔnkaba min kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation ye o kɔfɛ ni maa caman ye tɛgɛrɛ fɔ ko san 5 in ka ɲi ni faraɲɔgɔnka jɛkulu ninnu t'a ye o cogoya la. Vous savez, dans cette déclaration, nous avons dit qu'ils ont violé plus d'une fois. Et en catimini, ils sont allés à Accra. Ce n'était pas la première fois. Parce que rappelez-vous, le 7 novembre également, c'est Dakar. Aw hakili b'a la nin ta siɲɛ fɔlɔ ye k'u dogo ka taa fɛn dɔ yira CEDEAO la k'a sɔrɔ u m'u sara malidenw na nin ma balan na barisa depuis daminɛ an y'a yira nin bɛɛ kɛkun ye ka se ka fanga kuntagala janya nka mun balanna na o de ye k'a bila ka taa fo san 5 la wa ka sɔrɔ ka mɔgɔ hakiliman dɔ bila ɲɛfɛ mun ye Ablaye Diop ye. Et effectivement, quand on voit des personnalités qui ont de l'expérience internationale comme le ministre des Affaires étrangères oser porter un tel message, non, c'est très décevant. Le jeu est clair, hein? Quand on a Hiroshi, candidat pour le sang fait, mais à tout ce qu'a fait, qu'à passer, il faut d'abord commencer à affaiblir certains, baliser le terrain et entre-temps ça va être ici et chacun va se retrouver ça. Même révision de constitution proposée de nous, il faut vous attendre qu'on va créer le poste de vice-président là-dedans. Il faut vous attendre à tout ça. Vous savez quand le vice-président poste de Agouron, quand Hachem Koué et un autre président de vos cancer par le démissionnaire, mais mandat trop là-bas. Bicardo janvier kalo tile 9 san 2022 Ghana jamana kɔnɔ CEDEAO bɛ n'a ka lasigidiba kɛ o wagati kelen na IOMA fɛnɛ b'a ka lasigidiba kɛ o fila bɛɛ bi kɛ Mali kan jamanakuntigiw ye wagati wɛrɛ fɔ CEDEAO ye min mi t'i jɔ kalo 24 na n'o ye san 2 ye an bɛ wagati min na sisan foyi ma fɔ kɛnɛ kan wa bɛɛ de sigilen don ka sommet ninnu fila kɔnɔna ko kalan. Kunnafoni ko nasiratigɛ la nin waati laban ninnu na fɛn min ye baarabila o ɲɛɲɛlen no an ka jamana kɔnɔ wa dɔw fana bɛ ka boloda ninnu bɛ ka kɛ lafasalikɛ jɛkulu de fɛ i n'a fɔ kalanfaw olu ka lafasalikɛ jɛkulu fo ka taa bila
kɛnɛya tigilamɔgɔw olu fɛnɛ taw la walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na Nana Kadija Kone ale ye ɲinini min k'a kan an k'o lajɛ. Baarabila kɔni ye wale min bɛ senna an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan. Tarata don janvier kalo tile 4 san 2022 karamɔgɔw ka tɔnden jɛkulu minnu bɛ yen minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ka bɛn ni octobre kalo tile 15 san 2016 olu ye tile 5 baarabila daminɛ. Ni baarabila in senfɛ foroba kalanso dugumata ni camancɛta bɛɛ datugulen don. Monsieur Alimudu ka fɔ la u ni jamana ɲɛmaaw ma se ka bɛn fɔ la. Le tour baarabila ye a kun ye fɛn kelen de. savez, décembre kalo tile 17 an ye sɛbɛn bila ka taa di ministre de travail fonction publique la k'a fɔ k'a bɛna taa baara bila la. A kun ye jumɛn ye école karamɔgɔw ka siginiden 39 min b'a fɔ kuma o kuma da farankan kɛra foroba baarakɛlaw ka statut kun o farankan kan ka di école karamɔgɔw ma. Donc farankan min kɛra statut général kun farankan n'i y'a 100 sarada o bɛ bɛn 15 de ma. An y'a laɲini gouvernement fɛ a ko farankan fana di école karamɔgɔw ma o de bɛ préavis kɔnɔ. An sigi ka fɔ caman kɛ fo siɲɛ 4 décembre kalo tile 28 ana tile 31 ani janvier kɛ tile 3 ana tile 5 an sigi ka fɔ kɛ mais sigi ka fɔ kɔnɔ an ma se ka bɛn kɔ la bɛnbaliya in n'an ko ɲumɛn na hakilinaw yɛrɛ tɛ kelen ye parce que an bolo farankan min kɛra statut général kɔ farankan kɛra grille de sanfɛ donc n'a ma ɲɛ k'a bɛ di école karamɔgɔw ma grille kura de kan ka dilan ka di école karamɔgɔw ma. Mali gouvernement en tout cas minnu nana kun gouvernement tɔgɔ la olu ko ko yamaruya ma di olu ma ka kuma ni grille sanfɛ wa u da tɛ grille ko kuma la. Ni école karamɔgɔ ninnu dɔrɔn tɛ baara bila la kɛnɛya tigilamɔgɔw fana bɛ fɛ k'u sen don a la. Olu ka tɔnjɛkulu ye sɛbɛn bɔ min b'a yira k'u bɛna taa tile 3 baara bila la n'o bɛ daminɛ janvier kalo tile 17 fo ka taa se janvier kalo tile 20 ma. Tile 5 baara bila wɛrɛ bɛna tugu o la min b'a daminɛ janvier kalo tile 31 fo ka taa se février kalo tile 4 ma san 2022. O bɛɛ kɔfɛ n'u ka laɲiniw ma sabati u bɛna dɔ wɛrɛ fara o baara bila in fana kan. Au cours un préavis déposé. Préavis nous font alerte de dos, mais c'est une alerte très forte. Donc, entre-temps, on y le double à tourner un peu Mali fait un bel adjélema, plateforme fait pour que c'est à disposition. Donc, d'abord, ou bien mon fait, ou bien mon ini, donc c'est-à-dire un PV nous signé 2 fois le PV, donc c'est de les mettre en application. Donc, il faut un préavis de grève déposé. Donc c'est pour ça que je dis que nous avons poussé en blala. Sinon, nous avons pendant tout ce temps. Ça veut dire que si ta fin d'avoir deux fois qu'elle là, d'autres choses qu'on a. On nous dit que papier couvert pour le bon attend. Sans nani. Moi, t'es caqué, date blala. Parce qu'en réalité, on n'a pas jusqu'à preuve du contraire, on n'a pas obtenu ce qu'on doit obtenir. Bolono blalen ko fe sebena uni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ san 2018 ani san 2020 min bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma don kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ko la baara ta fanfɛ. U y'a yira k'a fɔ ko ni baarabila ninnu kun tɛ olu ka laɲini ye. École karamɔgɔw fana ka fanfɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini ka sabati ani u ka sariya minnu bɛ u ka sara ko fɔ walasa k'u ni tɔw bɛɛ ka hakɛ kɛ kelen ye. Yala an bɛ se k'a fɔ ko nin ye gura kura de daminɛnen ye wa? An bɛna b'o kalama tagalen ɲɛfɛ. Orange Money baarakɛlaw olu bɛ mankan misɛnnin ci la u ka baara tacogoyaw la a bɛ waatinin bɔ ɲininkali min bɛ kɛ yalima mun de bɛ sen na fɛn min ye Lasana Fofana voilà n bɛna fɔ ko Mamadu Fofana sisan Orange Money baarakɛlaw olu bɛ mankan misɛnnin ci la u ka baara tacogoyaw la a bɛ waatinin bɔ ɲininkali min bɛ sen na o de ye yalima mun de bɛ ka kɛ fɛn min ye Lasana Fofana n'ale ye nin baarakɛla ninnu ka kuma lasela ye ale bɛna nin ɲininkali in jaabi a tun bɛ Mamadu Bilali Kulibali ka kuma galamana. Donc an y'a poussé kana se fo 1er décembre ma an nana ye Orange ye fɛrɛ jigin kana 1% na a kuma na an ko alhamdulillah an distributeur ko alhamdulillah parce que an ɲɛna jamana kɔnɔ jamana tɔw tara cogo min na an fɛnɛ ka jamana bɛna ta o cogo la parce que an y'a ye Sénégal ta kɛra 1% ye olu bɛ ka baara kɛ ni frais de service ye bon an ta fɛnɛ kɛra 1% ye sisan an bolo an bɛna baara kɛ ni frais de service ye ko foyi tɛna ye a la bon an nana ye Orange commencera ka message dilan ka bila mɔgɔw kun k'a f'u ye ko u kana dépôt kɛ wari sara frais supplémentaire min bɛ f'u ye k'u kana to ka o sara bon an yɛrɛ m'a faamuya fo ka na kɛ Orange bɛ to ka an ka mɔgɔw ka pisi bloquer a n'a y'a bloquer fɛnɛ a b'a bloquer ka wari to a kɔnɔ donc an ye wulikajɔw kɛ an ko k'an m'a faamuya donc u yɛrɛ commencera ka kɛ média ko kɛlɛ ye u bɛ taa médiaw la u bɛ taa kuma caman fɔ
olu ye dɔ tigɛ ka bɔ sɔrɔ la bon baara bɛna caya adamaden fɛn o fɛn n'i ka baara bɛna caya n'i ka baara bɛ caya i ka sɔrɔ de bɛ caya bon anw y'a ye anw distributeurs bɛ baara kɔnɔ olu bɛ fɛ anw ka baara ka caya mais anw ka sɔrɔ o ka canaliser kuma min na a ma jigin ka na 1% na Orange ka 2000 fɛrɛ kun ye dɔrɔmɛ 70 a dɔrɔmɛ 70 la Orange kun bɛ min di anw ma a tɛ hali dɔrɔmɛ 20 bɔ n'i y'a jate 2000 la n'i ko k'i b'a dépôt kɛ dɔrɔmɛ 5 de bɛ d'i ma n'a fɔra k'i ka 2000 baara kɛ dɔrɔmɛ 5 kama an ye Orange ko bɛ kɛ Orange nɔfɛ karisa e de ye opérateur ye an y'a ye commerce sariya bɛɛ kan mɔgɔ mun bɛ yen n'o bɛ baara dilan n'o ye grossiste ba ye o de ka sɔrɔ ka dɔgɔn mun ye demi gros y'a la o ka sɔrɔ ta bɛ bonya dɔɔni min ye détaillant ye o ka sɔrɔ bɛ bonya mais Orange aw ka baara la toujours i b'a ye anw de ka sɔrɔ ta ka dɔgɔn an y'o kɛlɛ de kɛ ka dɛsɛ an ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la autorité an bolila ka taa autorité an kan ka taa autorité fɛn fɛn fɛ an taara o bɛɛ fɛ an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la donc o hukumu kɔnɔ de an ye fɛɛrɛ laɲini a kana 1% in na pour que anw bɛ se k'an ka baarakɛ wari da a sanfɛ baarakɛ wari in tɛ dɔwɛrɛ ye o misaliya la sisan 1000 fɛɛrɛ kun ye dɔrɔmɛ 30 ani dɔrɔmɛ 5 anw distributeur de y'a laɲini ko fɛɛrɛ ka jigin ka na 1% na n'a nana 1% na i bɛna ye 1000 fɛɛrɛ o bɛ kɛ dɔrɔmɛ 10 ye donc n'i taara mɔgɔ min fɛ yen k'i bɛna dépôt in kɛ o tigi b'a fɔ ko k'i ka dɔrɔmɛ 10 d'ale ma ko y'ale ka baarakɛ wari ye ni wari bɛ taa se min fɛnɛ ma n'a sera o fɛnɛ ma o fɛnɛ b'a fɔ k'i ka dɔrɔmɛ 10 d'ale ma ko y'ale ka bɔli wari ye bon i bɛna ye o wari 3 faralen ɲɔgɔn kan a bɛna bɛn dɔrɔmɛ 30 ma bon client dun kun bɛ ka 35 sara donc 5 bɔra client ka bɔta la mais client yɛrɛ y'a faamu parce que client b'a dɔn terrain kan degun mun bɛ yen nɔ parce que ni i ban k'a fɔ k'i bɛ dɔ ka baarakɛ wari di a ma k'a fɔ k'i bɛ moto ta k'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛna ye i bɛ wari min don essence la ka taa i bɛna ye o yɛrɛ ka ca ni nin ye bon hali ni frais de service min filɛ n'an y'a sigi sen kan ten nin frais de service nin bɛ Mali kɔnɔ yan a mɛnna Orange yɛrɛ fɔlɔ de ye nin daminɛ yan an y'a ye k'a fɔ fɔlɔ n'i tun bɛ wari bɔ i ka compte la k'a ci mɔgɔ wɛrɛ ka compte la i tun bɛ juru fana de sara mais an nana ye Orange nana kɛ a bɛ dɔrɔmɛ 10 tigɛ i kun ka tila ka na bɔ dɔrɔmɛ 10 na ka na a montant varier k'a daminɛ 10 na ka taa 30 ka taa 50 fo 100 la an y'a ye Orange yɛrɛ ye nin kɛwaleya in kɛ bon Orange m'a kɛ dɔwɛrɛ la a yɛrɛ bɛ se ka matarafa baara in kɔnɔ cogo min na bon pour que anw fɛnɛ ka distributeur ka matarafa baara in kɔnɔ anw fɛnɛ y'a laɲini ka frais de service in de da baara in kan an ye an ka frais de service an y'a ɲini an ka tɔnden bɛɛ fɛ ni i ma ɲɛ i bɛ frais de service kɛ i k'i jija an ka frais de service palier an y'a bɔ a nɔrɔlen ka k'i ka yɔrɔ la bon n'i b'a kɛ client o client la fɛnɛ i k'a fɔ client ye karisa ne bɛ baara kɛ nin hukumu de kɔnɔ donc n'i jɛra n'a ye ne b'i ka baara kɛ n'i ma jɛ n'a ye yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ i bɛ taa ka t'i ka baara kɛ yen donc an ye baara in daminɛ o cogo la o sariya yɛrɛ tagabolo kan an y'a ye ɲangini yɔrɔ foyi tɛ anw na parce que anw b'a fɔ client ye fɔlɔ ni client jɛra n'a ye an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ mais komi an ni opérateur min bɛ ɲɔgɔn na opérateur in a fɛɛrɛ ka bon an nana u y'an ka piste minnu bloqué an nana baara bila dɔ de boloda donc ka point de presse dɔ kɛ point de presse in an y'a kɛ le 19 donc an ka point de presse in kɛnɛ kan affiche caman tun bɛ an ka WhatsApp groupe sanfɛ donc an ye affiche ninnu ta ka baara kɛ n'u ye donc affiche ninnu kan a b'a kan ko distributeur bɛna taa grève la bon an nana ye affiche kelen yɛrɛ yira anw ka affiche bɛɛ lajɛlen cɛ la o affiche in nana cɛ ɲa ni anw ka affiche bɛɛ ye donc o cɛ ɲa ni anw ka affiche bɛɛ an y'a ye a ka ɲi bon an fɛnɛ ma a bɔyɔrɔ ɲini an sina k'o ta ka o affiche kɛ k'an ka grève lancer bon an bɛ bɔ min kalama dɔrɔn o dugusɛjɛ n'o kɛra le 20 lundi 20 décembre an y'a ye u taara an ka ɲɛmɔgɔ 2 minɛ kelen k'an ka ɲɛmɔgɔ 2 minɛ an taara n ko an m'a faamuya donc polisiw ko an ma ko ko plainte min donnen bɛ ko Orange de plainte don an ka mɔgɔw contre la ko parce que ko an y'olu ka logo utiliser ko olu yɛrɛ ka kuma olu nɔ na ka olu yɛrɛ ka mɔgɔw bila ka taa grève la Musa Dunbiya t'olu arranger olu taara baga Musa Dunbiya ma k'a minɛ ka bɔ a ka denbaya la k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ ko don ko in ti mɔgɔ ko ye nin ye an bɛ taa di ni kunkolo dɔ bɔra yen kunkolo wɛrɛ bɛ na ni kunkolo dɔ bɔra yen kunkolo wɛrɛ bɛ na an ka nin kɛlɛ in n'anw ma nin kɛ tan mɔgɔ 90 de filɛ sisan o de bɛ baara kɛ Orange Money kɔnɔ bon o mɔgɔ 90 n'i k'o ma ko bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ 1% kɔnɔ 1% kɔnɔna tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a t'i n'a fɔ 1% in bɛ di distributeur ma o tɛ dɛ misaliya la n'i ye 1000 ci 1000 fɛrɛ dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 2 o de bɛ di baarakɛla ma est ce que baarakɛla bɛ se k'a ka 1000 baara dɔrɔmɛ 2 kama k'a fɔ k'a b'a ka denbaya balo la k'a ka musaka sɔrɔ la o sɔrɔ man di o la donc o hukumu kɔnɔ an kɔni bɛ fɛ Orange ka segin a kɔ ani anw tɛ kɛlɛkɛɲɔgɔnma ye a ka taa a ka plainte retirer u ka segin raison na parce que a bɛ komi u ye araye bila dɔɔnin quoi
u ka segin réseau na u k'a dɔn k'a fɔ u moteur de ye anw distributeur yi. walasa k'an ka nin dɔgɔkun kibaruya kuncɛ Mamadu Bilali Kulibali bɛna ɲɛfɔli k'an ye an ka jamana kɔnɔna kibaruya tɔ ani kɔkantaw la ja ani kumakan na teliya la. Ni y'a kalo 9 ye Bamaci wale tigilamɔgɔw kɛlen do ka kunnafonidila dɔ minɛ an ka jamana kɔnɔ n'ale tɔgɔ ko Olivier Dubois. Hali n'a yirala ja dɔw la a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale minɛna Yad Agali ka mɔgɔw fɛ avril kalo tile 8 tɛmɛnen. Fɛn min y'a bilali ko kuma ye o t'i sen na. Nga Mali ɲɛmɔgɔw ani Faransi ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa a ka se ka bila. Nigeria jamana kɔnɔ bingane wale tigilamɔgɔw bina maa dɔw kan fɔ ka maa 100 ani maa 40 ni kɔ bɔnɛ u ni na. O kɛra araba don ani alamisa don janvier kalo tile 6 san 2022 Zanfara mara kɔnɔ. Nin Bamaci wale tigilamɔgɔw y'u kunda dugu caman kan k'u to bolimafɛn sen filaw de kan. O sen fɛ u ye mugu ci dugudenw na ka tila ka bagan 2000 ni kɔ minɛ ka taga ani ka so caman jeni dugu ninnu kɔnɔ. Farafina ka dɔlɔnceba n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye ale daminɛna bi hali n'a y'a sɔrɔ fɛn caman kɛra min kun bɛ se k'a bali. Ni janvier kalo tile 9 san 2022 Cameroun jamana fɔlɔw bɛn'u kɔkɔ da ɲɔgɔn na n'o ye Burkina Faso ani Cameroun yɛrɛ n'o bɛ k'a bisimila fɔ ka taa se Cap Vert ani Éthiopie ma. Fɛn min ye Mali dɔlancilaw yɛrɛ ye olu ni Tunisikaw kan ka kari ɲɔgɔn na janvier kalo tile 12 nata. Sidney Poitier n'ale ye farafin ye américain do wa caciribɔla do min kodɔnnen do kosɛbɛ a fatura janvier kalo tile 7 san 2022 k'a si to san 94 na. A ka baara kɛra sababu ye k'a to farafinw caman minnu ka hakɛ kun minɛnen d'u la san 1960 wagati k'o caman minɛ. Wa a kɛra caciribɔla fɔlɔ ye farafinw fɛ yen nɔ min ye Oscar sɔrɔ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafonidiso fɛ k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.